Tafsir suratu Shu'ara, an bɛna wele ni aya 59. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1443, min ye jumadal ula, hijiriya san kalo duurunan, bi su ye 29nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2022, san kalo fɔlɔ, bi su ye o filanan ye. An bɛ Bako Jikɔrɔni Gɔlɔfu la, Masjidi Salamu kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. Ala masa min kɔrɔtalen don, kunu aya tɛmɛnen in na, Ala ko ale ye Firawuna n'a ka jama, a y'u bɔ k'u ka nakɔ forow la, an'u ka jiɲɛw, an'u ka nafolow, an'u ka sigiyɔrɔ ɲumanw. Bi Ala ko kazalika wa awrasnaha bani Israila, a ko ale ye Firawuna n'a jama, ko ale y'u bɔ u ka nakɔ forow la cogo min, an'u ka jiɲɛw, an'u ka nafolow, an'u ka sigiyɔrɔ ɲumanw, a y'u bɔ a la cogo min dɛ, wa awrasnaha bani Israila, k'o cogo kelen na a y'u tiɲɛ di bani Sirilankaw ma. Aya wɛrɛ, Ala ko wa awrasna alqawma alladhina kanu yustadafuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Aya wɛrɛ la, Ala ko wa awrasna alqawma alladhina kanu yustadafuna, ko ale ye Misira, ko a y'a tiɲɛ di mɔgɔw ma. Firawuna n'a ka jama tun bɛ mɔgɔw minnu kɛ mɔgɔ lafulenw ye, masharika al-ard wa magharibaha, ko Misira dugukolo min ye a tile bɔ yɔrɔ n'a bin yɔrɔ, ko ale y'a bɛɛ tiɲɛ di banisalankaw ma. Allati barakina fiha, dugukolo min ni Ala ye barika don a la. Aya wɛrɛ la, Ala ko nuridu an namunna alladhina ustud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immata wa naj'alahum alwarisina. Aya wɛrɛ kunna, Ala ko ko ale Ala b'a fɛ ka fɔnɛn kɛ mɔgɔw ye, Firawuna n'a ka jama ye mɔgɔ minnu kɛ mɔgɔ lafulenw ye, ale Ala b'u kɛ ɲɛmaw ye, ale Ala b'u kɛ dugukolo tiɲɛ tabaga ye. O ni aya la ya, Ala ko ale ye Firawuna n'a ka jama bɔ Misira dugukolo ka cogo min, k'o cogo kelen na a y'a tiɲɛ di banisalankaw ma. فأتبعوهم مشرقين. فأتبعوهم مشرقين. Firawuna n'a ka jama, u kunna Musa n'a ka jama la tile bɔ wagati de. فأتبعوهم مشرقين أي وصلوا إليهم عند شروق الشمس. Firawuna n'a ka jama sera tuma min, u bɔra u nɔfɛ, u sera Musa ka jama ma wagati juma? Tile bɔ wagati. Wa huwa tulu'uha, tile bɔ bɛ wagati min dɔrɔn, Firawuna n'a ka jama bɛna ku Musa ka jama la. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. فلما تراءى الجمعان tuma min jama fila in u ye ɲɔgɔn ye, Musa ka jama ɲɛ bɛ Firawuna n'a ka jama la, Firawuna n'a ka jama ɲɛ bɛ Musa n'a ka jama la. Tuma min nin kɛra, a y'a foro sɔrɔ Musa n'a ka jama nana, baji b'u ɲɛ. U bɛna baji na yɔrɔ min, u b'a fɔ baji min ma ko Baharul Kulunjum. Musa n'a ka jama ɲɛ b'o la, i bɛna o la yɔrɔ min de, u ɲɛ bɛ Firawuna fana n'a ka jama ma u kɔfɛ. Firawuna n'a ka jama ɲɛ bɛ Musa ka jama la, Musa fana n'a ka jama ɲɛ bɛ Firawuna ka jama la. Tuma min nin kɛra, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Musa ka mɔgɔw ko, u ko Musa la, sisan kɔni Firawuna n'a ka jama kunna anw na, o y'an sɔrɔ. Anw filɛ, baji filɛ anw ye, an tɛ se ka don nin baji kɔnɔ, ninnu filɛ an kɔfɛ. A sisan kɔni i kunna anw na, sisan kɔni anw sɔrɔla. Musa ka jama ye nin fɔ Musa ye. قال كلا إن معي ربي سيهدين. قال موسى ko kalla, a ko ayi, a ko Firawuna n'a jama ma ko anw na dɛ, Firawuna n'a ka jama ma anw sɔrɔ koyi. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Musa ko n tigi Ala faralen bɛ n kan yan, a b'an kanda ka taa sira ma, an bɛ kisi ni sira min ye. Ayi la yasilu ilaykum shay'un mimma tahjaruna, a bɛ sira min ye o foyi t'aw sɔrɔ. Fa inna Allah subhanahu huwa alladhi amarani ani asira hahuna bikum. Ala de ne yamaruya ko ni a kana ni nin sira ye. Wa huwa la yukhlifu al-mi'ada, Ala t'a ka lahidu sɔsɔ. Ni nana yan mana n yɛrɛ ma yan koyi, Ala de ye n yamaruya ko n kana ni nin sira ye. A bɛ n dɛmɛ fana, a bɛ aw kisi fana, o ma ku aw la. Tuma min u nana baji in na, Ala ye Musa yamaruya aya wɛrɛw la. A ko Musa ma, a ko i ka bere in kɛ i ka baji in gosi. Musa y'a bere, a ka bere kɛ ka baji in gosi. Baji in farala ka bɔ ɲɔgɔn na, a tigɛ tigɛ dara ɲɔgɔn kan komi kulu. Sira 12 bɔra baji na. Banisiraelakaw ka kabila ye kabila 12 de, kabila kelen kelen n'a ka sira. Ji nin yɔrɔ bɛ wuli, nin yɔrɔ in fana bɛ wuli ka d'a kan, sira bɛ bɔ. Sira 12 bɔra nin cogo la. Tafsirikɛlaw dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko hali ji ninnu dara ɲɔgɔn kan komi kulu, ko Ala ye wo wo de bɔ a la komi finitiri. Nin kabila taamatɔw ka sira la, u ɲɛ bɛ nin kabila fana la. Pour u n'a dɔn ko an si ma tɔ, bɛɛ kisilen don. Ala sagira fana baji in jukɔrɔla fana k'o fana ja. I y'a dɔn ni ji bɔra yɔrɔ la yɔrɔnin kelen, bada ji dalen bɛ yɔrɔ min n'a a bɔra yen, yɔrɔ ɲigilen bɛ to, a bɔgɔnɔnilama bɛ to, mɛ Ala y'a ja. Wadribu lahum fil bahri tariqa yabasa. O na suratu Taha kɔnɔ. Ala ko Musa ma ko sira bɔ i ka mɔgɔw ye baji la, sira min jalen don. Ji wulila ka da ɲɔgɔn kan, siraw ka bɔ, Musa n'a ka mɔgɔw ka dɔn. K'a ja fana, tuma min Musa ka mɔgɔ bɛ dafara bɔli la, u bɛ bɔra, Firawuna fana ka mɔgɔw laban bɛ dafa baji kɔnɔna la ka don a kɔnɔ. Musa bɔlen, a jiginna a kɔnɔ ko a bɛ bere in kɛ pour ka baji in gosi a ka saga nɔ la. Ala ko Musa ma wa atrukul bahra narahawa, a ko baji in to a cogo la koyi. A tonnen bɛ ɲɔgɔn kan cogo min, a to a cogo la. Tuma min ninnu bɔra, Ala ko wa ajlafna samma li akharina, a ye Firawuna n'a ka jama fana gɛrɛ. Ninnu bɛ bɔra wagati min, a ye Firawuna n'a ka jama gɛrɛ. Tuma min u bɛ donna ka dafa baji kɔnɔ, fa khashiyahum min al-yammi ma khashiyahum, Ala ye baji a y'a a yuru ka ye, a ye ji yuru ka ka jigin ka k'u bɛɛ datugu ye. Firawuna yɛrɛ tora dɔn ka bɔ la, tora dɔn ka bɔ la. A ko amantu أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. قال الآن وقد أسيت قبل وكنت من المفسدين، وقد أسيت قبل وكنت من المفسدين. أبدون كبولا يريا دو تشوغوتا لا حلقينا أو أكون لمن يرى بني سرانكو لمناني على مينيه ni limanara n'a ye awa ne kɛra silamɛ ye. Ala ko sisan a ko e bɛ limaniya sisan de, nin don in ye e ye ne Ala sɔsɔ, e kɛra tiɲɛlikɛla ye, e bɛ limaniya sisan de. Ala m'a ka limaniya minɛ. Firawuna tora ji la, a tolen ji la a sika bɛ banisirarankaw la. Mɔgɔ Firawuna ye tɔɔrɔ min da u kan, ka degun min da u kan, ka sagɛ k'a f'u ye ko ale ye Ala ye, ko o sara tɛ an ma su ye. Harisa banisirarankaw jɔrɔlen n'u siralen tora ko Ala ko al-yawma nunadika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A ko bi n b'i kisi ni farikolo ye pour a na kɛ taamasiyɛn minnu b'i kɔfɛ, banisiraranka minnu tɔɔrɔ kɔfɛ, a na kɛ u ma taamasiyɛn ko i sara. Ala ye ji yamaruya ko a ka Firawuna su ko a ka fili tintin kan. Ji ye Firawuna su fili tintin kan, banisirarankaw y'a ye, donc u y'a dɔn a sara. Ala ye Firawuna halaki ten. A kɛra jɔn min na tile 10 na, jɔn min na muharami, jɔn min na tile 10 na, Firawuna n'a ka jama harakira o don de, Musa n'a ka jama kisira. U b'a fɔ yomu asura. Ciden ye bani yahudiyaw sɔrɔ Madina, u b'a su. A ko nin don ye don jumɛn ye? U ko nin ye donba de ye, nin ye don de Ala ye Musa n'a ka mɔgɔw kisi ka Firawuna n'a ka jama halaki. Ɔ ciden k'aw ni Musa bonyali ka kan ka tɛmɛ aw kan. Ciden y'a sun, a y'a ka sebaw yamaruya k'u k'a sun. Jɔn mina tile 10 na de, Musa n'a ka jama kisira, Firawuna n'a ka jama u halakira. Mɛ u bɛ sun min fɔ ko a bɛ Misira, ko Firawuna ka sun, dɔnnikɛbaga hakika ko tiɲɛ t'a la. U ko su dɔ b'u bolo yen dɔrɔn, u bɛ wariw minɛ mɔgɔw la, mɛ Firawuna ka su tɛ dɛ. Ko delila sabatilen si tɛ kuranna kɔnɔ ani hadisa sahalenw na ko Firawuna ka su dɔ. Min bɛ aya kɔnɔ, Ala ko a tora ji kɔnɔ don min dɛ, faliyoma a tora ji kɔnɔ don min dɛ, Ala k'o don de ko ale b'a su bɔ pour banisiraranka ninnu k'a ye u na taamasiyɛn sɔrɔ n'a ye ko a sara. Mɛ Ala m'a fɔ ko a b'a su to yen bada, ko a tɛ dɔn, o ma fɔ. Cɛw sani Fawzani ɲininkara nin na, yara Firawuna ka su min bɛ Misira, Firawuna ka su dɔn? A ko Firawuna ka su tɛ. A ko delila tɛ kuranna kɔnɔ, delila tɛ hadisa la ko Firawuna ka su dɔ kɛlɛ. A ko filanan, a ko ɛwa kafiri su ye o, silama su ye o, silamɛya sariya ye yamaruya kɛnɛ su kana to mɔgɔ bolo kɛnɛ kan. A kɛra kafiri su ye, a kɛra silama su ye, silamɛya jɛnnen t'a la, a ma jɛnna n'a ye k'a kɛ sariya ye su ka to mɔgɔw bolo dugukolo kɔ kana ka n'a su tɛ dɔn. A ko a filanan min ye ɛwa Misira ciden ɛwa Firawuna tolen kɔfɛ ji kɔnɔ, ji woyo caman de nana Misira, fiɲɛba caman de nana Misira. Ko cogo di a bɛ don hakili la ko hali bi o ji woyo minnu tɛmɛna, o fiɲɛba minnu tɛmɛna, o koba minnu tɛmɛna, ko halisa Firawuna ka su bɛɛ. A ko a sabanan, ciden fatulen kɔfɛ tuma min seebaw ye jihadu kɛ ka Misira dayɛlɛ k'a kɛ silamadugu ye, seebaw dɔ yɛlɛmalen tun bɛ Misira, min ye Abdulayi bin Amr bin As, min ye Misira ka ɲɛmaya n'a ka gɔvɛrɛnɛriya, a y'a kɛ san joli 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 k'a ka si hakɛ bɛɛ kɛ fo ka taa fatu. Don kelen hadisa kelen si tɛ yen, asaru kelen si tɛ yen ni mɔgɔ ye Firawuna ka so kibaruya mɛn Amr bin As ma. Seba kelen tɛ yen, seba minnu ye Misira sigi in kɛ fo ka t'u fatu, a tɛ seba kelen ka kuma la n'u delila ka Firawuna ka su ko fɔ ko a bɛ Misira. Donc su min bɛ yen, dɔnnikɛbaaw hakilikaw bɛ min kan, Firawuna ka su tɛ dɛ. Kuma sabatilen t'a la, delila sabatilen t'a la. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Aya in dafara. قال فأوحينا إلى موسى. Ala ko ko ale ye wahaw ci Musa ma tuma min nana baji la nin cogo la, Firawuna n'a ka jama b'u kɔ. Ala ye wahaw ci Musa ma: أن اضرب بعصاك البحر. Ala ko Musa ma ko i ka bere in kɛ i ka baji gosi. Musa ka bere min filɛ nin ye, kabako caman tun b'a bolo a la, komi Ala delila ka ɲininka: وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Don dɔ la ko Musa, Ala b'a dɔn bere min bɛ Musa bolo, a ko Musa, mun b'i bolo ten, mun bɛ kini bolo la ten? A ko n ka bere de don, ni n bɛ taama, n bɛ n sinsin a kan. Nabi ɲuman na yɛ tɛmɛna, ciden ci de tɛmɛna, ye ba gɛn kɛ ka baw gɛn. A ko n bɛ yiri bulu gosi n'a ye fana, ɛwa, pour ka yiri bulu bin ka baw kan ni a ye. N bɛ yiri yigiyigi n'a ye pour yiri bulu ka bin ka baw kan n'a ye, n'u b'a dun. Awo, baara wɛrɛw bɛ n bolo bere in na, baara wɛrɛw bɛ n bolo bere in na. O tun bɛ ni tuma min jiko y'u minɛ, Ala ye Musa ɲamara ka bere in de kɛ fana ka fara dɔ gosi, ji bɔra la. Bere in y'o baara kɛ. Bere in ka baara dɔ de fana filɛ nin ye. Baara dɔ ye mun ye? An tɛmɛna, Musa y'a bila, a ye ninnu ka dabali, u ka juru, u ka ɛwa berew, a y'a bɛɛ kunu. Bere in ka baara dɔ ye mun ye? Musa ya ale de kɛ ka baji gosi. Ala ko Musa ma ko i ka bere kɛ i ka baji in gosi. فانفلق, baji in cira ka bɔ ɲɔgɔn na. Tuma min a ye bere kɛ, bere in kɛ ka baji in gosi, a cira ka bɔ ɲɔgɔn na. فكان كل فرق, baji in tigɛ kelen kelen kɛra ka da ɲɔgɔn kan كالطود العظيم, komi kuluba, كالطود العظيم, komi kuluba. Baji in bɛ wuli ka da ɲɔgɔn kan komi kulu, komi kuluba. Sira bɛ bɔ yan fɛ, sira bɛ bɔ yan fɛ, sira 12 bɔra nin cogo la. وأزلفنا ثم الآخرين. وأزلفنا ثم الآخرين. Ala ko nin kɛlen, tuma min baji in cira, Ala ye Musa ɲamara n'a ka jama ka tɛmɛ. Ɔ, a ko tɔden mɔgɔden ninnu, ko a ye olu fana gɛrɛ. Firawuna n'a ka jama, ko a ye olu fana gɛrɛ. Aa. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. Ala ko ko ale ye Musa kisi ani jamakulu jamakulu faralen bɛ Musa kan. Musa n'a ka mɔgɔ bɛɛ, ko ale y'u bɛɛ kisi. ثم أغرقنا الآخرين. Don ninnu, jama don ninnu, ko ale ye olu bɛɛ to ji kɔnɔ. Firawuna n'a ka jama, olu bɛ tora ji kɔnɔ. إن في ذلك, Ala ko a bɛ nin na, Musa kisili cogo min filɛ na n'a ka jama, ani Firawuna n'a ka jama halaki cogo min filɛ nin ye, a bɛ nin na لآية, taamasiyɛn bɛ nin na hakilima bɛɛ min bɛ Ala ka masaya yir'i la, ani k'a yir'i la ko Ala ka jɔn mumini, Ala ka tiɲɛtigiw, ko Ala bɛ olu de dɛmɛ. Minnu ni Ala ka juguw ye, n'u bɛ nkalon kan, ko Ala bɛ olu halaki de. Musa kisi cogo min filɛ nin ye, a n'a ka jama, Firawuna n'a ka jama halaki cogo min filɛ nin ye, taamasiyɛn bɛ nin na mɔgɔ kelen kelen ye, hakilima kelen kelen ye, ko Ala b'a ka jɔn muminiw dɛmɛ dɛ, Ala b'a ka juguw halaki dɛ. وما كان أكثرهم مؤمنين. Ni Firawuna n'a ka jama caman ma kɛ mumini, وما كان أكثرهم مؤمنين, ni mɔgɔ caman ma kɛ mumini dɛ. Mɔgɔ caman u ma kɛ mumini ye. Ni o tɛ taamasiyɛn bɛ nin na dɛ. Musa n'a ka jama kisi cogo min filɛ nin ye, Firawuna n'a ka jama halaki cogo min filɛ nin ye, taamasiyɛn bɛ nin na n'a bɛ Ala ka masaya yira mɔgɔ la. Ni i bɛ Ala kelen pewu bato, n'i tɛ foyi fara Ala kan. Taamasiyɛn b'a la fana ko Ala b'a ka jɔn mumunu dɛmɛ. Taamasiyɛn b'a la ko Ala b'a ka jugu halaki. O ma kana aksaru muminina, ni hadamaden caman tɛ mumini ye. Hadamaden caman bada u bɛ kafiriya de la. Wa inna rabbaka mamuru tigi Ala lahuwa al-azizu, Ala de ye kɛɲɛ masa ye. Ijjatul qadari wa ijjatul qahari wa ijjatul imtinai. Ala yɛrɛ jaati bonyalen de don. Ni Ala ko a bɛ min kɛ fana balibaga t'a la. U b'a fɔ ijjatul qahari. Ala de bonya bɛ Ala de n'a ka kara bɛ bɛ danfɛn bɛɛ kan. Wa ijjatul imtinai, ni Ala ko a bɛ fɛn o fɛn kɛ fana balilibaga si t'a la. Mɔgɔ si tɛ se ka kale, muso tɛ se ka bali. Arrahim, hinɛ masa de Ala ye n'a bɛ hinɛ a ka jɔn muminuw ma. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها آكفين. هذا إخبار من الله تعالى عن عبده ورسوله وخليله إبراهيم إمام الحنفاء. Nin ye kibaruyali ye ka bɔ Ala fɛ masa min kɔrɔtalen don, n'a b'a ka jɔn a n'a ka ciden a n'a terikɛ Ibrahim, mɔgɔ minnu jɛngɛnna ka bɔ nkalondiinɛ bɛɛ ma ka tile Ala ta ma, olu bɛɛ ɲɛma. أمر الله تعالى رسوله محمد صلى الله عليه وسلم أن يتلوه على أمته. ألا يا كتيرو محمد ولا يا نيامريا كواكا إبراهيم ككباريا كواكا كلاكا مندونكا. يا لا إبراهيم ككباريا كلانكون يموني ككلانكا أنكا دوكون نكراوا ودروا أي ليقتدوا به في الإخلاص وتوكل وإبادة الله وحده لا شريك له وتبرؤ من الشرك وأهله. Kisan kalankunte ko Qur'ana aya nin ye an y'a kala dɔrɔn. Ayi, kisan kalankun ye an ka mun na pour an ka Ibrahima ladege dusukun kalasi la. An ka Ibrahima an ka ladege dusukun kalasi la. An ka ladege k'an ka kow da Ala kan. An ka ladege ka Ala kelen pe bato, an kana foyi fara Ala kan. An ka ladege kan bariya ka bɔ musiriki siriku ma ani musirikiw. An ka bariya ka bɔ musirikiya ma ani musirikiw. Fa inna Allaha ta'ala ata Ibrahima rusulahu min qablu ay min shigarihi ila kibarihi. Aw depuis Ibrahima fitini fo ka taa kɔrɔbaya min ye a ka kanda Ala y'a d'a ma. Denmisɛnninya la fo ka taa makɔrɔbaya la, Ala ye kanda di Ibrahima ma san'a ka kɛ makɔrɔba yɛrɛ ye. Depuis a denmisɛnnin Ala y'a ka kanda d'a ma. Fa innahu min waqti nasa wa sabba ankara la qawmihi ibadati al-asnami ma Allahi azza wa jalla. Aw depuis Ibrahima fitinin, depuis a fitinin a bɛ funankɛya la ka taa o wagati Ibrahima y'a a fa n'a ka mɔgɔw balili daminɛ k'u bali boli bato ma. Depuis a fitinin a y'a fa n'a ka mɔgɔw sɔrɔ boli bato min na, a y'u bala la, a m'u sabata kan. Ala k'o de ka fɔ wa atlu alayhim naba Ibrahima. Ala ko ciden ma, a ko Ibrahima a ka kibaruya kala i ka mɔgɔw kan. Ibrahima ka kibaruya kala i ka mantɔnw kan. I k'a ladege dusukun kalasi la. U ka Ibrahima ladege k'u ka ko da Ala kan. U ka Ibrahima ladege Ala kelen pe bato la ni foyi tɛ fara kan. I ka Ibrahima ladege u ka bariya ka bɔ musirikiya ma ani siriku. Nin kibaruya fɔ i ka mɔgɔw ye dɛ. Idi qala li abihi wa qawmihi. Tuma min Ibrahima ko fa ma, a fa tɔgɔ Ajara. A fa ye Ajara de, Ala yɛrɛ y'o fɔ suratul An'am kɔnɔ. Dɔw b'a fɔ ko Ibrahima fa yɛrɛ tɛ Ajara ye, k'a fa ncinin de don. E de b'a dɔn ou bien Ala de b'a dɔn? Idi qala Ibrahima li abihi Ajara. A wolo fa yɛrɛ de don. Fa in tɔgɔ ye Ajara. A ko fa ma ni fa ka mɔgɔw, a ko ma ta'buduna, a ko aw b'a kɛ ka mun bato nin yɛrɛ? Ay ma hadihi tamasir allati antum laha akifun. A ko nin boliw ni nin monimaw ye mun ye ni aw b'u kɔrɔ yan, aw b'u bato? Ninnu fana ye mun ye? Qalu, fa n'a ka mɔgɔw ko na'budu asnama, u ko an b'a kɛ ka monimaw dɔ de bato yan. Fanajallu laha akifina, ayiwa anw tɛ wuli ka bɔ ninnu kɔrɔ fana dɛ, anw tɛ wuli ninnu bato la fana dɛ, an bɛ ninnu bato ya de ka don n'u ka bato ka yan, an t'a dabila fana. U ye min de kɛ ka Ibrahima jaabi, qalu na'budu asnama fanajallu laha akifina. Akifina kɔrɔ mun ye? Muhimina ala ibadatihi wa du'aiha. Ayiwa anw bɛ dume, an b'an sigi ninnu bato ka ya de koyi, an'u welelen, an t'a dabila fana dɛ. Ibrahima fa ani fa ka mɔgɔw ye Ibrahima jaabi nin de la. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون. قال إبراهيم يؤمنك هل يسمعونكم إذ تدعون، أكو يالا نموني من نوني تماثيل منو فلن يو yala ni aw ye wele u b'a ka weleli mɛn wa? N'aw y'u wele yala u b'a ka weleli u b'a mɛn wa? Aw yanfa'unakum aw yaduruna, yala u bɛ se ka nafa sama ka n'aw ma wa? U bɛ se k'aw nafa wa? Ou bien u bɛ se ka tɔɔrɔ wa? N'a m'u bato u bɛ se k'aw tɔɔrɔ ka bana las'aw ma, ou bien k'aw bugɔ, ou bien ka fɛn kɛ aw la wa? A y'u ɲininka nin na. Monima jɔlen olu tun b'olu de bato, monima a jɔlen. A ko ni yala ni aw ye ninnu wele u b'aw lamina wa? A y'u ɲininka nin na. Ou bien ni u bɛ se k'aw nafa wa? A u bɛ se ka tɔɔrɔ las'aw ma wa? U ye Ibrahima jaabi mun na? قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قالوا Ibrahima fa ni fa ka mɔgɔw ko bal i ye min fɔ ninnu an n'an y'u wele u t'a mɛn, u tɛ se ka nafa, u tɛ se ka ɛwa tɔɔrɔ an tɔɔrɔ. Ni anw b'u bato mun na? Wajadina aba'ana kadhalika yaf'aluna, anw y'an faw sɔrɔ u b'a kɛ nin cogo de la, an y'an faw sɔrɔ u b'a kɛ nin cogo de la, an fana b'a kɛ. يعني اعترفوا بأن أصنامهم لا تفعل شيئا من ذلك. ويريد جنكو على في كجوالا كو إبراهيم فلك من فوري كو كبولو تسكو شيك كو تسكو لامنا وتسكو جابي كو تسكو نفا كو تسكو تورو. وإنما أروا آباءهم كذلك يفعلون. Ko k'olu y'u faw ye u bɛ min de kɛ k'olu fana b'a kɛ. Fahum ala atharihim yuharawun, olu fana bɛ teliya ka tugu faw ka siraw kɔ. Fa inda dhalika qala lahum Ibrahim, o yɔrɔ la Ibrahima k'u ma. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين. قال إبراهيم كو أيو جابي أفرأيتم ما كنتم تعبدون، أكو أيا يوا أين كباريا aw b'a kɛ ka min bato, aw b'a kɛ ka minnu bato. Afaraytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamun, ayen kibariya aw b'a kɛ ka minnu bato ana fa kɔrɔ minnu tɛmɛna. Fa innahum aduwwun li, aw ka bato fɛn ninnu ye ne ma jugu de, ne jugu de don, ne jugu de don. Aw ana a fa kɔrɔ minnu tɛmɛna dɛ, a b'a kɛ ka mun bato dɛ, olu ye ne Ibrahima ka jugu de, n t'o fɛ. Illa rabbal alamin fo danfɛn bɛɛ tigi Ala, danfɛn bɛɛ lamɔbaga Ala, ne ka batofɛn ye o de, ne ka jugu t'o de ye dɛ, ne ka bisiɲɔgɔn ye o de. Mais aw ni a ka fakɔrɔ tun bɛ minnu bato, olu ye ne Ibrahima ka jugu de. Ay in kanat hadhihi al-asnamu sayya wa laha tasirun faltaqlus ilayya bil masa'ati fa inni aduwwu laha la ubaliha wa la ufakkiru fiha. Kuma laɲini ye mun ye? N'a ko a ye n kibaruya aw ni aw fa minnu tɛmɛna a b'a kɛ ka minnu bato, olu ye ne Ibrahima ka jugu de. Ah, n'a y'a sɔrɔ aw ka bato fɛn minnu filɛ nin ye, ni se b'u ye, fɛn b'u bolo, ayiwa ne filɛ k'a yira kɛnɛ kan, u ka jugu de ye ne Ibrahima ye, u bɛ se ka min kɛ n na, u k'a kɛ n na kɛ, u k'a kɛ n na kɛ. La ubaliha, ne mako si t'u bolo, ne tɛ miiri u la yɛrɛ, ne tɛ miiri u la, n mako si t'u bolo. N'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka fɛn kɛ, u ka fɛn kɛ ne la, i ka fɛn kɛ n na kɛ. Wa haja kama qala ta'ala mughbira anni Nuhu alayhi salam. Bunkasir ko nin bɛ komi ni Nuhu ni a ye min fɔ a ka mɔgɔw ye, Ala ka kisi b'a kan. Tuma Nuhu fana y'a ka mɔgɔw wele, u b'a kɛ ka minnu fara Ala kan, a ko fajimiu amurakum wa surakaakum. Nuhu ko a ka mɔgɔw ma, a ko a y'a ka kow fara ɲɔgɔn kan a n'a ka batofɛnw, a bɛ min kɛ ne Nuhu la, a k'a kɛ n na. Wa qala Hudu alayhi salam, Hudu fana ko a ka mɔgɔw ma, qala inni ushhidu Allah, a ko ne Hudu n b'a aw seere, n bɛ Ala se kɛ seere, n bɛ Ala kɛ seere ye. Washhadu, a fana ka kɛ seere ye, anni bariyu mimma tushrikun, aw b'a kɛ ka minnu fara Ala kan, ne Hudu barilen b'u ma. Min dunihim, aw b'a kɛ ka minnu fara Ala kan, ne Huda barilen b'u ma. Fakidunu jamiya summa la tunzirun, awa n'a ka batofɛnw a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka feere dɔ tigɛ ne Huda kama, a ka nin makɔnɔ dɛ, a bɛ min kɛ n na k'a kɛ n na. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, awa ne ye n ka kow da Ala kan, ne tigi Ala a n'aw tigi Ala. Ma min dabbatin illa huwa akhidhu bi nasiyatiha, danfɛn si tɛ dugukolo kan fo a bɛɛ tɛnsi bɛ Ala de bolo, danfɛn bɛɛ. Inna rabbi ala sirati mustaqim, awa n tigi Ala bɛ sira kan, sira min tilelen don. Wa hakaja tabarra Ibrahim min alihatihim, nin cogo kelen de la fana Ibrahima fana y'a baariya ka bɔ a ka mɔgɔw ka batofɛnw ma. Fa qala Ibrahima ko aya wɛrɛ kɔnɔ, wa kayfa akhafu ma asraktum ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطان أي الفريقين حق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم المهتدون. بل موتشيدون توحيد تجيب بكانغا كندين شغدلا تشيدون يمين كندين. Ibrahim ko suratul an'am kono, ako wa kayfa akhafu wa kayfa akhafu ma sharaktum, ako aw ye minnu fara Ala kan, ni bɛ sira olu ne cogo di? Wala taghafuna annakum asraktum billahi, aw ma sira ko aw ye fulanna fara Ala kan, fulan kafoya min Ala ma delila jigin n'a ye. Aw bɛ musirikiya la, musirikiya min delila ma jigin n'a ye, aw ma sira o kɔrɔ ko aw ye nkalon tigɛ ka da Ala la, ka fɛn bato ka fara Ala kan, delila t'aw bolo, aw ma sira o kɔrɔ. Ne de bɛ sira aw ka batofɛnw na. Ayiwa ne n'aw jɔn ka kan ni hakili sigi ye? N'a bɛ fɛn dɔn, ne ni aw jɔn ka kan ni hakili sigi ye? Ne ko n tigi Ala kelen pewu de bato, n tɛ sira foyi ɲɛ ni Ala tɛ. Aw bɛ fulankafoya la, delila tɛ aw bolo fulankafoya min na ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. Ne ni aw hakili sigi kan ka sɔrɔ jɔn bolo? Jɔn hakili kan ka sigi n'a bɛ fɛn dɔn? Ala ye jaabu di. Ala ko allazina amanu, mɔgɔ minnu limaniyara, walam yalbisu imanahum bijulumi, u m'u ka limaniya, u ma fulankafoya ɲagami Ala. Allazina amanu tawhidu rububiyya, ka limani ni Ala ye ko ale Ala de ye dali masa ye. Walam yalbisu imanahum bijulumi, tawhidu rububiyya min sɔrɔ n'u bolo, u ma tawhidi uluhiya U ma a ɲagami ni siriku ye. Mɔgɔ minnu limana ni Ala ye, u ka limaniya, u ka tawhidi, u ma fulankafoya ɲagami a la, ulaika lahumul amunu wa humul muhtadun. Olu tigilamɔgɔ hakilisigi bɛ olu de ye, olu tigilamɔgɔ de kandara. Awa n balimaw, diɲɛ kɔnɔ n'i ko sécurité, hakilisigi, tawhidi de don. Tawhidi de ye sécurité ye. Tawhidi tigiw de ye mɔgɔ sécuritélenw ye. O de y'a to Salihu Fawzani Fawzani delila k'a fɔ a ka kuma dɔ la, a ko n'i ye diɲɛ lajɛ sisan, a ko diɲɛ ka kafiri jamana bɛɛ ani a ka moyentigi bɛɛ ani minnu taara ɲɛ, k'u ye moyen bɛɛ kɛ k'a si ɲana, k'u ka nafolo financer, k'u ka sɛbɛnniw kɛ, k'u ka ewa kɛlɛcɛw former, k'u ka kɛlɛminɛnw dilan, ka minɛn girimanw dilan, ka appareils dilan pour sécurité ka sabati diɲɛ kɔnɔ jamanaw kɔnɔ. A ko mais a si ma se ka ɲɛ. A ko minnu yɛrɛ b'a fɔ appareils b'olu bolo, u bɛ fɛn ye, dan karila a bɛɛ la u ka kapitali kɔnɔ, dan karila Amérique la u ka kapitali kɔnɔ, dan karila Faransi n'u ka kapitali kɔnɔ. Mɔgɔw b'a fɔ ko se bɛ minnu ye, k'u bɛ fɛn dɔn, fɛn bɛɛ b'u bolo, appareils b'u bolo, appareil caché, caméra caché de bɛ jamana bɛɛ la. Dan karila olu yɛrɛ la u ka kapitali kɔnɔ, ma ɲɛ sɔrɔ o la. Diɲɛ moyen bɛɛ kɛra ka mobili bilendenw dilan, ka so bilendenw dilan, o si ma sécurité nati diɲɛ kɔnɔ. Donc a ko mɔgɔw tɛ segin ka taa tawhidi fana ma. Ala ye tawhidi de wele ko sécurité. Ulaika lahumul amunu. Sécurité ye tawhidi de. Saudiya filɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, nin diɲɛ tiɲɛlen don cogo min, ni hakili sigi dɔɔni min bɛ hijukɛla min taara hiju la, i b'a dɔn u bɛ ewa mina, u bɛ ewa baasi de biri u ka minɛnw na dɔrɔn ka taa sali ka na, mɔgɔ tɛ maga la, mɔgɔ tɛ maga o la. N'i y'a ye hali ayiwa ko lankolon minnu bɛ kɛ, u yɛrɛ ka dɔnnikɛbaaw y'a fɔ, u ko ni ko lankolon minnu filɛ ka kɛ an ka jamana la sisan ani Ala sɔsɔ, Ala ma baga an na dɛ, an ka junubu de don. An ye Ala ta bila ni hakɛ min ye dɛ, o de janga ka taa fulan kan nin ye, fo an ka sagan kɔ dɛ. Donc jamana n'i b'a fɛ ka sécurité sɔrɔ, dugu o dugu n'a b'a fɛ ka hakilisigi sɔrɔ, a ye Ala bato ni tawhidi, foyi kana fara Ala kan. Tawhidi de bɛ na ni sécurité, o de bɛ aya kɔnɔ suratul an'am kɔnɔ. Ayiwa tawhidi tigi fana, mɔgɔ o mɔgɔ ye tawhidi sɔrɔ fana, a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a tɛ sira foyi ye ni Ala tɛ. Tawhidi tigi man ka sira foyi ye ni Ala tɛ. Mais n'i y'a ye anw ka jamanaw kɔnɔ, minnu b'u danbe ka taa sunna ma yɛrɛ k'olu ye tawhidi tigi ye, olu bɛ sira hali u ka suma ɲɛ. Mun y'a kɛ? Tawhidi hakika in de ma sabati ye. Tawhidi hakika ma sabati. U siranna kafiriw ye, u siranna munafakiw ye, u siranna ewa bidiya mɔgɔw ye. Ni tawhidi hakika sɔrɔla e bolo, e tɛ sira foyi ye ni Ala kelen pewu tɛ. Cidenw filɛ, u b'a fɔ u ka mɔgɔw ye de k'a jɛya u ye, a n'a ka batofɛnw, a bɛ min kɛ ne la, a y'a kɛ n na. A bɛ min kɛ ne la, a ye fara ɲɔgɔn kan, a k'a kɛ n na. Ne ye n ka kow da Ala kan. Donc tawhiditigiw, cidenw kɛra nin cogo de la. O de y'a to Bunkasiru ye ciden damadɔ taw fɔ. Cidenw kɛra nin cogo de la, wa hadamadenw ka taa kɛ nin cogo de la. O kɔfɛ Bunkasiru ko cogo di hali bi? A ko wa qala ta'ala wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi. A ko tuma min Ala ko Ibrahima ko a fa ma ani faw ka mɔgɔw, innani bura'u mimma ta'buduna. Ayiwa aw b'a kɛ ka min bato, ne baarilen bɛ ka b'o ma dɛ. Illa alladhi fatarani, fo masa min ye n da, fa innahu sayahdini, o Ala de bɛ ne kanda. Wa ja'alaha kalimatu, Ibrahima ka tawhidi kuma min fɔ nin ye, Ala ye nin kɛ kuma ye k'a to Ibrahima kɔfɛ a ka juriyaw la. Yani la ilaha illa Allah, yani la ma'budu illa alladhi yaf'alu hadhihi al-ashya. Batofɛn si tɛ yen fo masa min bɛ nin ko ninnu kɛ, o de ye batofɛn ye. Alladhi khalaqani fa huwa yahdini, masa min n'a a ye ne da, ale de bɛ n kanda. Ay huwa al-khaliqu alladhi qaddara qadaran wa hada al-khalaiqa, Ala de masa n'a ye latigɛ bɛɛ kɛ ka danfɛn bɛɛ kanda. A ta Ibrahima ka kumaw to la, a bɛ ninnu bɔ a kɔnɔ. والذي هو يميتونني والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو يشفين. Tuma min Ibrahima ko fa n'a ka mɔgɔw ma ka batofɛnw ye ne ka jugu de, n'u bɛ se ka min kɛ n na, u k'a kɛ n na. Ibrahima ko allazi khalaqani, danfɛnw lamɔbaga ye jɔn ye, danfɛnw tigi ye jɔn ye? Masa min ye ne Ibrahima da, fa huwa yahdini, o Ala de ye ne kanda fana, o Ala de ye ne kanda ka fɛn bɛɛ latigɛ, ka latigɛ bɛɛ kɛ, ka bɛɛ kanda ka taa Ala kan k'i kanda ka taa min na. Wa o Ala de ye ne kanda, ale de ye ne da, ale de ye ne kanda. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, o Ala de bɛ ne ladumuni, o Ala de bɛ ne lamin. Huwa khaliqi wa raziqi bima sakkara wa yassara min al asbab. Ala de ne dan masa ye, Ala de ne garijɛgɛ masa ye. A ye ɛwa ka fɛn minnu, ɛwa danfɛn minnu n'a y'u nɔgɔya n ye k'u kɔnɔ n ye sankaba la ani dugumakolo. Fasaga limujina wa anjal, fasakka limujina wa anjala lima. Ale Ala de ye kabanɔgɔ ci ka ji bɔ a la, wa haya bihi arda, ka dugukolo falen n'a ye, ka dugukolo ka ɲɛnamaya n'a ye. Wa akhraja bihi min kulli samarati, sanji min ye ɛwa ɛwa yiriden nɔɔniya bɛɛ ye k'o bɔ ni sanji in ye. Irijiha lil ibadi, k'o kɛ garijɛgɛ a ka jɔnw ye. Wa anjala ma'an ajaban julalan yasqihi mimma khalaqa an'aman wa anashiyan kasira. Ala de masa ye n'a ye ji jigi, ji min timinen don, a ka di, a minni ka nɔgɔ, ni a ye o ji, a ye a ka danfɛn caman lamin ji in na, min ye baganw ye ani hadamadenw. O de y'a to Ibrahima ko wallazi huwa yutimuni yutimuni wa yasqini. Ala de ye masa ye n'a b'i ladumuni, Ala de ye masa ye n'a b'i lamin. والذي يميتني ثم يحيي. وإذا مرضت وإذا مرضت فهو يشفيني. Nin banana, Ala de bɛ n furakɛ. O a ye Ibrahima ka adabu, a y'a ye yan min ye dali, a y'o sagi ka taa Ala ma, Ala de ye n da. Kandali, a y'o sagi ka taa Ala ma, Ala de ye n kanda. Ladumuni, a y'o sagi ka taa Ala ma, Ala de bɛ ladumuni. Nini, a y'o sagi ka taa Ala ma, Ala de bɛ lami. Mɛ a nana bana yɔrɔ la, a ma sɔn k'o sagi ka taa Ala ma, k'a sɔrɔ bana bɛ bɔ Ala de fɛ. A ko wa iza maraditu, ni n banana ni n yɛrɛ ye. Adabu, a ma sɔn ka bana in ko danbe ka taa Ala ma. A bɛ komi ciden yɛrɛ ka duwawu la, a ko al khairu biyadika biyadika wa laysa sarru ilayka. Ciden ka duwawu dɔ la ko hɛrɛ bɛɛ bɛ e Ala de bolo, mɛ an tɛ kojugu danbe ka taa e Ala ma. Jinɛw fana u ko wa anna la nadri asarru urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rasada. Tuma min jinɛw fana u ye kumana wa anna minna salihun wa minna duna zalika kata. Tuma min u sera wa anna la nadri asarru urida biman fil ard, u sera dolo yɔrɔ la ko dolo tun bɛ ɛwa ɛwa jigin, mɛ dolo jɔra sisan ko olu tun bɛ taa sankaba la ka taa lamɛnni kɛ. Mɛ sisan ni mɔgɔ min taara sankaba la, dolo dɔ bɛ fili i la. Wa anna anw la nadri asarru urida biman fil ard. Bon, an t'a dɔn sa mɔgɔ minnu bɛ dugukolo kan kojugu de laɲinina n'u ye wa am arada bihim rabbuhum rasada. I m'a ye, u bɛ u tigi Ala a ye hɛrɛ de ɲini n'u ye wa an t'o dɔn. Kojugu yɔrɔ jinɛw ma sɔn k'o danbe ka taa Ala ma. Wa anna la nadri asarru urida bimani fil ardi, yala kojugu de laɲinina ni dugukolo donkɛ ye, u ma sɔn ka kojugu in danbe ka taa Ala ma. Mɛ u tuma min nana hɛrɛ yɔrɔ la, u ko amu arada bihum rabbuhum arasada, u bɛ u tigi Ala ye kunnadiyaya ani hɛrɛ de ɲini n'u ye wa. O de y'a to Ibrahima fana ko wa iza maratu fa huwa yasfini wa iza waqtu fi maradi fa innahu la yaqdiru ala sifai ahadun ghayruhu. Ni ne banana, mɔgɔ si tɛ se ka danfɛn si tɛ se ka ne furakɛ ni Ala kelen pewu tɛ. Bima Bima yuqaddiru min al-asbab al-mawsulati al-muwassilati ilayhi, a bɛ sababu minnu dila ka sababu minnu lase ne ma. Ni n banana, mɔgɔ si tɛ se k'i furakɛ ni Ala kelen pewu tɛ. Donc n balimaw, ni hadamaden fana banana, bana furabaga ye Ala de ye koyi. Bon, min ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ye ani furabɔlaw, fura minnu dagalen don, olu ye sababu de ye. O de to Bunu Kayimul Jawuji a ko mɔgɔ caman filɛ, n'u banana, min ye furakɛlikɛla fɔlɔ ye, bɛɛ bɛ ɲinɛ o kɔ. Mɔgɔ min hakili bɛ jigin o la i ka bana wagati, a daminɛ wagati, a b'i la wagati min, a k'o tigi ka dɔgɔ dɛ. N'u dɛsɛra de pewu sa, donc u bɛɛ hakili bɛ jigin a la min ye Ala ye. A ko sinon furakɛlikɛla fɔlɔ ye Ala de. Ni mɔgɔ banana, i kan ka i jigi da min kan, k'i sinsin min kan, furakɛlikɛla fɔlɔ min kan fɔlɔ, o ye Ala de. I ka ko da Ala de kan, i ka sen bɛ Ala de ma, i ka Ala de wele fɔlɔ ka duwawu kɛ, Ala k'i furakɛ. Furakɛlikɛla fɔlɔ ye Ala de. N'i ye duwawu kɛ sisan, i ye Ala deli ka kow da Ala kan, Ala de bɛ na ni sababu dɔ ye dugukolo ka sababu min furakɛ. Mais anw ni caman banana, tant que awa alamina tɛ yen, tawhidi tɛ yen, caman banana dɔrɔn, u hakili bɛ da furaw de kan, u hakili bɛ da dɔgɔtɔrɔw de kan, u hakili bɛ kɛ furakɛlaw de kan, u hakili tɛ Ala ko yɛrɛ la. K'a sɔrɔ furakɛlikɛla fɔlɔ ye Ala de. N'i y'a ye furakɛla cogo o cogo, Ala de kɛra sababu ye k'i la furakɛ. Dɔgɔtɔrɔ y'i furakɛ o, dɔgɔtɔrɔ in tɛ o, Ala de don. Ko dɔgɔtɔrɔ in yɛrɛ bɛ bana, a yɛrɛ bɛ sa o. Furabɔla in tɛ o, o m'i furakɛ o, n ko furabɔla in yɛrɛ bɛ bana don dɔ la k'a to a ka furaw cɛ la, a bɛ fatu k'a to a ka furaw cɛ la. Donc i k'a dɔn furakɛlikɛla ye Ala de ye. Ni bana in sɔrɔ, bana ɛwà sɔrɔbaga min y'a latigɛ k'i sɔrɔ, o ye Ala de ye. Min b'i furakɛ fana, o ye Ala de ye. Donc hadamaden ka sen bɛ Ala de la, i k'i dama kasi Ala de la. A ka jate minɛ, dɔgɔtɔrɔso minnu filɛ nin ye, dɔgɔtɔrɔ minnu filɛ nin ye, fura ninnu filɛ nin bɛɛ sababu, mais furakɛli kɛ Ala de. Mais Sɛku Sira Bun Tɛmɛ ye mun fɔ? A ko hadamaden filɛ dɛ, a ko n'i y'i jigi da fɛn o fɛn kan, n'i y'i jigi da fɛn o fɛn kan ka fara Ala kan, ou bien n'i y'i jigi da fɛn o fɛn kan ka tɛmɛ Ala kan, Ala b'i lajaba n'o ye. Sɛku Sira Bun Tɛmɛ y'o fɔ, Ala b'i lajaba n'o ye. E m'a ye, a bɛ komi sisan dɔgɔtɔrɔso jɔ yɛrɛ de kɛra ma lajaba ye. An ka fɔlɔmɔgɔw, u ma ko tun tɛ a la ka taa dɔgɔtɔrɔ fɛ, u ma ko tun tɛ dɔgɔtɔrɔso ko la, Ala y'u lafiya. Aa, n'u u banana dɔrɔn, yiri dɔw bɛ yen, u b'o de wuli min bɛ komi lipton dɔrɔn, ka sukaro k'a la, i bɛ wuli. Ou bien a ye sari sarini dɔ tobi a ye, i bɛ wuli. Furako yɛrɛ tun tɛ yen, u hakili tɛ fura la, u hakili tɛ dɔgɔtɔrɔ la. N'u banana, hakili bɛ dalen bɛ Ala de kan. Sababu fitinin minnu b'u bɔ dɔrɔn, u b'u kɛ, u bɛ furakɛ, a tɛmɛna. Mais anw nana sisan, tant que anw dara dɔgɔtɔrɔw la, an dara dɔgɔtɔrɔso la. Ayiwa, duguw dɔw bɛ yen, dɔgɔtɔrɔso saba de bɛ yen, mais hɛrɛ tɛ yen. Dɔgɔtɔrɔso saba, mais a y'a la, Ala y'a lajarabi ni banaw ye. Wagati bɛɛ mɔgɔ banabagatɔ dɔ de bɛ na, wagati bɛɛ bana b'o dɔ la, wagati bɛɛ saya. Dɔgɔtɔrɔsow filɛ, dɔgɔtɔrɔw cayara, fura cayara, fura yɛrɛ farala nasɔngɔ kan sisan. Hadamaden yɛrɛ bɛ wari min don fura la sisan, a bɛ komi nafagati. Ala ka lajarabi de don, parce que an hakili bɔra Ala kan. Anw yɛrɛ ɲana, an ye moyen minnu sɔrɔ ka nin dɔgɔtɔrɔsow jɔ, an ye moyen minnu sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔ ɲuman bila an ka dugu la, anw ɲana o de b'an kisi. An ɲinana Ala kɔ, an ɲinana tawhidi kɔ, an tɛ sɛgɛ fili tawhidi la. An furakɛra wa? An lafiyara wa? An ka fɔlɔmɔgɔw tun b'u ka kɔlɔn, u ka kɔlɔnji ninnu, u b'o de min. Kɛnɛya dan don, si dan don. Anw nana, an ko seba ni forajiw senna, orobinɛw senna ka kɛ forajiw ye. Kɔlɔnji kana min, kɔlɔnji ye bana ye. An ye wa orobinɛjiw de min, an kɛnɛyara wa? Bana min b'an na sisan tun tɛ olu la. Har an ka banaw dɔ si dɔnnen tɛ yɛrɛ, k'a sɔrɔ an ye olu ka kɔlɔnjiw bila ko olu ye bana ye. An furakɛla wa? Ji dalen minnu tun bɛ dugu la dɔrɔn, u bɛ taa ji cɛ dɔrɔn k'a min. Mais tant que u jigi dalen tun bɛ Ala de kan, k'a fɔ Ala de ye furakɛlikɛla ye. Har a dɔw ni sisan tɛ, mɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna, cɛkɔrɔbaw dɔw bɛ yen, n'u banana, ni ko aw bɛna taa dɔgɔtɔrɔso la, ou bien aw bɛna n'o ye Bamakɔ, aw b'a fɔ a ye n to yen, n tɛ taa yɔrɔ la. Ala minɛ min tun b'u bolo, donc o kɛra sababu ye U ka bana dɔgɔyara, kɛnɛya tun b'u bolo. Ni anw dara ni dɔgɔtɔrɔso minnu na dɛ, ka dara ni ewa dɔgɔtɔrɔ minnu na dɛ, an hakili tɛ Ala yɛrɛ ka furakɛli la dɛ. O de kɛra sababu ye Ala y'a lajaba n'u ye. Cheikh Sila bun Tɛmiya y'o de fɔ. Fɛn o fɛn n'i ye ko da kan ka fara Ala kan, ou bien fɛn o fɛn i y'a kanu ka fara Ala kan, fɛn o fɛn i y'a kanu ka tɛmɛ Ala kan, a ko Ala b'i lajaba n'a ye. Awa diɲɛ an b'o de kɔnɔ sisan. Fo an ka Ala de minɛ, ka Ala de kanu ka bila fɛn bɛɛ ɲɛ, an k'an jigi da Ala de kan, ka Ala bila fɛn bɛɛ ɲɛ, o fana bɛ na ni lafiyaw ye. Ibrahima filɛ k'a fɔ sisan ko Ala de b'ale furakɛ. Anw dɔw la kelen filɛ, ni mɔgɔ min banana, hali ni bana furakɛli sugu fura min ye haramu ye dɛ, ou bien furakɛli sugu min ye musirikiya ye dɛ, n'i ko a tigi ma kana nin kɛ, nin furakɛli ye haramu ye, nin furakɛli cogo ye musiri, ko ni bana de bɛ to wa? Ko ni bana de bɛ to. Balimaw, i farikolo bananen ka to diɲɛ kɔnɔ de, ou bien a ka kɛ sababu ye k'i faga yɛrɛ. Han, dusukun kisilen ka se Ala ma, a bɛ na nin sɔrɔ kelen na o. Dusukun kisilen ka se Ala ma ni tawhidi ye dɛ, o da ka di i la farikolo ka kɛnɛya n'i bɛ pa komi sinɛ, dusukun ni bana ka se lahara ma. Ni dusukun ni bana sera lahara ma, foyi ma ɲɛ i bolo, foyi i ka diɲɛ tiɲɛna, i ka lahara tiɲɛna. Farikolo bananen ka to i bolo dɛ, i dusukun kisilen ka to ka bɔ fulankafoya ma ani tawhidi ka se lahara ma dɛ, a ka fisa i ka kɛnɛya ka pa komi sinɛ, i dusukun bananen ka se Ala ma. Parce que n'i ye yɛrɛ furakɛ ni haramu ye dɔrɔn, i ye yɛrɛ furakɛ ni musirikiya ye, i sar'o kan, dusukun ni bana sera lahara ma. Yawma la yanfa'u maalu wala banuna illa man ata Allah bi qalbi salim. O bɛ na ɲɛfɛ. Ala ko yawmal qiyamah don, a ko nafolo tɛ mɔgɔ nafa ye dɛ, denkɛ caman bɛ n bolo o tɛ mɔgɔ nafa ye dɛ, fo i ni dusukun nana Ala ma, dusukun min kisira ka bɔ musirikiya ma. Donc n balimaw, tawhidi ni foyi tɛ kelen ye dɛ. O de y'a to wagati bɛɛ n b'a fɔ n ko Abdulrazak Badri, n'i y'a ka kasɛti dɔ lajɛ, a ko tawhidi ahammu min al-ma'i wa min at-ta'ami wa min an-nafas wa min al-hawa. A ko tawhidi filɛ dɛ, a ko tawhidi ka ɲi, tawhidi hamilen don, tawhidi ka ɲi ka tɛmɛ hadamaden bɛ ji min min, tawhidi ka ɲi ka tɛmɛ hadamaden bɛ dumuni min dun, tawhidi ka ɲi ka tɛmɛ hadamaden bɛ ninakili min kɛ. Tawhidi bɛ nin bɛɛ ɲɛ. Mais est ce que an ye mako don tawhidi la an ka duguw la wa? Ka feere kɛ tawhidi ka sabati dugu kɔnɔ, a ka fisa a ka dugu fan bɛɛ kɛ ji ye. Ka feere kɛ tawhidi ka sabati dugu kɔnɔ, a ka fisa a ka dugu bɛɛ kɛ balo ye. Ka feere kɛ tawhidi ka sabati a ka dugu kɔnɔ, b'a ka jamana kɔnɔ, a ka fisa hali fiɲɛ min wa hadamaden bɛ ninakili ni fiɲɛ min sama ka bila. O k'o kɔrɔ ye mun ye? Parce que hadamaden n'i ka fiɲɛ i man kɛra fiɲɛ samali la, min ye ninakili a tigɛr'i la, mun don? Saya. Ni ji dɛsɛra hadamaden ma, i ma min, ni nɔgɔ digir'i la, a laban ye mun ye? Ni mɔgɔ ma dumuni sɔrɔ, kɔngɔ digir'i la, dumuni t'a kɛ ka sɔrɔ, a laban ye mun ye? Ka saya. Mais n balimaw, ni i sara i bɔra diɲɛ kɔnɔ, ninakili degunnen kɛra sababu k'i sa, ji dɛsɛ kɛra kɛ k'i faga, dumuni dɛsɛ kɛra sababu k'i faga, mais i ni tawhidi sera Ala ma lahara, mun tiɲɛna? Foyi ma tiɲɛ i bolo, foyi ma tiɲɛ i bolo. I tɛ nimisa ka na diɲɛ ma, i tɛ dusu kasi ka na diɲɛ ma, lahara ɲana i bolo. Ni n balima, dun ka fa sabatira dugu kɔnɔ, dugu fan bɛɛ kɛra ji ye, ninakili ɲuman bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ. Mais n balimaw, i sara musirikiya kan, mun ɲana? Foyi ma ɲɛ i bolo. I ka diɲɛ tiɲɛna, i ka lahara tiɲɛna. I ka diɲɛ tiɲɛna, i ka lahara tiɲɛna. Mɔgɔ minnu tilo bɛ an kan na, ani kuma bɛ se mɔgɔ minnu ma tuma wula, n'u bɛ jamana kɔnɔ, a bɛ situ minnu ma, kuma fɔ minnu ma, situ ka sini tile, nin jiko ninnu, nin banako ninnu, nin fɛn ninnu, n'i ye tawhidi kuma bila situ ka dɔrɔn, jɔn ye nin bila min kan, a ye nin bɔ la, fo an b'an ka defaw la, a ye nin bɔ. A lafiyara wa? Su ni tile an bɛ deba dɔ la, su ni tile an bɛ kuma dɔ la situ kan, a kana nin wajuli sugu bila kan, duguw jɔra wa? A lafiyara wa? Aw lafiyara wa? Forajiw filɛ, jiw filɛ, kɛnɛya min tun bɛ yen ka kɔrɔ tɛ. Aw bɛ wari ɲini a tora ji kɔnɔ ka fɛn bɛɛ kɛ, wari bɛɛ bɛ ɲini ka taa ye. Mun ɲana ye? E yɛrɛ bɛ wari ci min ma miliyɔn miliyɔn kalo la, ou bien san o san miliyɔn, n'i taara n'i nana i ɲɛ jɔra kan, i bɛ Ala kali ni banalen tun don. E mun tun bɛ e la? E yɛrɛ b'u ɲininka ko mun tun bɛ e la? I man kɛnɛ de wa? I banabagatɔ, a banabagatɔ de kɛ o. Parce que dusukun fura tɛ yen. Farikolo bɛ ɲɛnamaya fila de la. Farikolo kɛnɛmana o ye jiw ni dumuniw ni fɛnw ye, mais min ye dusukun nafagati ye Ala ko de tawhidi. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kuranɛ tɛ kalan, tawhidi tɛ, sunna tɛ, diinɛ ko tɛ. E ni mɔgɔ sigilen burusu la sisan, ka burusu mɔgɔ ni mɔgɔ sigilen kana diinɛ ko f'u ye dɛ, ko nin de ye ka baro tiɲɛ minɛ. N'an b'an ka baro duma la dɔrɔn, bɛ taa lahara fo ni saya ko fo, nin de ye ka baro tiɲɛ. E ye o ye Ala ko, e ye o ye Ala ko. U bɛ nin de fɔ. N filɛ ka site kunta minnu dilan, dugu site o, kabila site o, an maama ka site o, an mɔkɛ ka site, a bɛɛ mana mana kuma su ni tile. Ni mɔgɔ min ko i bɛ tawhidi kuma ni sunna kuma fɔ dɔrɔn, i bɛ e ka vocal cɛ ka bɔ a la. E ko a ka ninnu dabila, ka n'u bila ka site kan, u b'a ka bɔ site la. La hawla wala quwwata illa billah. Fo an ka ɲɛɲini de kabilaw la, duguw la, jamana kɔnɔ, fo an ka ɲɛɲini tawhidi de ka sabati an bolo, sunna ka sabati an bolo. Ni min tawhidi ni sunna sabatira an bolo, diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ, lahara hɛrɛ sɔrɔ, hali fantanya kan faga. An sara diɲɛ hɛrɛ la, an sara lahara hɛrɛ la. Ni n'an ɲɛ ɲɛnamana ɲɛnamaya ɲuman, e anw ka yɔrɔ ninnu filɛ, yɔrɔw bɛ tɔ ka ɲi ka tɛmɛ anw yɔrɔw kan o. Parce que yɔrɔ caman bɛ yen, maraka yɔrɔ caman bɛ yen, yɔrɔ caman bɛ siya ni si tɛ kow la, waajuli ɲumanw de bɛ yen. Duguw dɔw yɛrɛ la, burusiw dɔ la, an b'a dɔn an ka yɔrɔw la, nin tɛ anw ka kɔtɛ ye dɛ. U ye situw de dila, ɛwa ko ɛwa situ min na daaru hadisi salafiya. Foyi tɛ bila min si tɛ ka ni salafiya waajuli tɛ. Maraka duguw dɔw y'o dila, ka situw dila, nin situ min filɛ nin ye diɲɛ kɔnɔna la, Mali kɔnɔna la, mɔgɔ o mɔgɔ ka waajuli bɛ tawhidi ni salafiya hakika de kan, o dɔrɔn de ka kuma bɛ bila nin si tɛ kan, kana kuma wɛrɛ bila a kan. Anw ta filɛ, hali don kelen min n'i ye waajuli siti bila ka salafiya waajuli bila kan, a ye nin bɔ a kan, a ye nin bɔ a kan, a ye nin bɔ a kan. Jɔn ye nin bila n ka siti kan? I bɛ e nani de, i bɛ e bɔrɔtɔ de, e n'u bɛ kɛlɛ de. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ tawhidi waajuli ci u ma, i bɛ sunna waajuli ci u ma, u bɛ e kɛlɛ dɛ. Ariyoso minnu b'u bolo, ɛwa siti minnu bɛ, a bɛ dɔnkili ni sinankunya ni kanimiya, yɛlɛ kuntan ni walimusow ni fɛnw. Aw bɛ lafiya cogo di? Aw bɛ lafiya cogo di? E m'a ye ɛwa yɔrɔ tɔ bɛɛ bɛ anw ka yɔrɔ ɲɛ. N'i taara i tɛ diɲɛ ko ɲuman sɔrɔ yen, i tɛ diinɛ ɲuman sɔrɔ yen, foyi i t'a sɔrɔ yen. Fo a ka segin ka taa tawhidi ma dɛ. Fo a ka segin ka taa nin tawhidi ma. Bɛɛ b'a kɛ ka kunu, bɛɛ b'a kɛ ka taa ɲɛ. U bɛ nin tawhidi ɲɛɲini, u bɛ nin sunna ɲɛɲini, olu bɛ segin kɔ de. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka mɔkɛ ka kaburu la yan fɛ, an ka mɔgɔ sɔrɔ nin dugu la yan fɛ, an k'an ka ɲɛma sigi an ka kabila kuntigi min ka kɔrɔ n'an bɛɛ, an ka ɲɛma sigi an yɛrɛ la. Dunan tɔ bɛ taa ɲɛw bɛ segin kɔ. Ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.